Toga mɔgɔ bɛɛ fo. I Sidibe bɛ nɔnɔ de Ma awɔ. Mais cɛ dɔ in ka nɔnɔ tɛ dɛ. Parce que ale ka nɔnɔ a bɛ i n'a fɔ nɔnɔ suguya wɛrɛ de don. Ah ko filɛ sa o. Ko filɛ sa. K'i fo. A diyara n ye. Ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bi ye juma ye. Lahɔrɔma don don. An bɛ kalo barikama in fana kɔnɔ n'o ye sunkalo ye. Ka duwawu kɛ halisa Ala k'an ka batokɛlaw minɛ. Yarabi. Ka haminakow k'u nɔgɔya. Yarabi. Ka jamana k'a basigi. Yarabi. Ka jamana k'a tilen halisa. Awɔ. Ala k'o kɛ. Yarabi. Tari Kulubali e bɛ jumɛn min? Masin sɔgɔ. Ɲininkali de kɛra o. I bɛ jumɛn min? Masin ne bɛ jiri. Ah tabarikala. O ka ɲi o y'an bɛɛ ta ye. Voilà merci. Masigi fo k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na fɛn fɛn sɔgɔlen don Peace FM ka Grand Direct la juma o juma Burama Diallo n'a ka jama an bɛ don Mali womisɛn bɛɛ lajɛlen na ka kunnafoni ɲini k'a da lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma yan fu sigiyɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ni wagati in na. Tabarikala tabarikala. Janginɛ. Burama. Jara. Nba. Kolobakari. Nba. Jara. Nba. Nba. Kolobakari. I bɛ mun min? Ne ya. E yɛrɛ bolo n kan ka jumɛn min? Ayi dɛ. Dɔnkili la sisan u m'a ko bamananya ko a taala ye fɛn dɔw ye. Ne bɛ k'i ɲininka de koyi. O ye bamananya kɔrɔlenw ye. O y'a kɔrɔlenw ye. O ye kɔrɔlen de ye. Bamananya kɔrɔlenw ye. Donc an bɛ se k'a fɔ ko dɔnkilidala a filila. Dɔnkilidala a ma fili. Parce que fɛn dɔw bɛ fɔ tariku la olu ye tiɲɛ ye. Nka a bɛ wagati min na i b'a sɔrɔ olu tɛ kelen ye. Non fila bɛɛ yɛrɛ tɛ nɔnɔ min. Fila bɛɛ tɛ nɔnɔ min. A fila bɛɛ nɔnɔ min. A bɛɛ tɛ nɔnɔ min. Ayi a bɛɛ. Wala dɔw yɛrɛ fana bɛ jikuna min. Fila. A dɔw. Ayi fila. A dɔw. Ayisa sabali sa. A bɛ fan dɔ in fɛ tuguni a bɛ fan dɔ in fɛ. Anw t'o dɔn anw t'a dɔn. A bɛ fan fila bɛɛ la. Sabali sa. Dɛsɛ ko jugu nɔnɔ na u ta kɛ double sɛbɛnni. Sabali sa sabali sa. Ka bɔ double sɛbɛnni ma ka kɛ Sprite. O bɛɛ tɛ nɔnɔ sɔrɔ ntanya ye. Nɔnɔ ntanya don dɛ. O ye nɔnɔ ntanya ye dɛ. Fila tɛ nɔnɔ fila tala ye nɔnɔ ye. Fila wɛrɛ tan. O bɛ caman o fɛn wɛrɛ min. Fila wɛrɛ tan o bɛ fɛn wɛrɛ tan. Bon aw tɛ ko dɔw de faamu quoi. I ka wɛrɛ ka ja i la ni wɛrɛ t'i bolo ça fait deux. An ye fila wɛrɛ tugu hali olu bɛ nɔnɔ mugu san ka ɲagami nɔnɔ la ka. I y'a tɛ nin. K'a feere mɔgɔw ma. I y'a tɛ nin. Kosɛbɛ. Ko nɔnɔ kɛnɛ. I y'a ka wɛrɛ bɛ frontière la. Camanba den de bɛ jaginɛ. Yajalu ka wɛrɛ bɛ frontière la. Hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ. Kala sɛbɛn. Kuma fɔra ka ban. Ka lamɛnbaa bɛɛ fo mɔgɔ ma sɔgɔli banna sɔgɔmada in na bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye. Ala ka bato minɛ. Sunkalo k'a kalo k'a tɔ timɛ ko ɲuman da. Yarabi. Yarabi. Tile tan birifini an y'o biri. A tɔ ye dɔwɛrɛ. O dɛmɛ kurula k'o jɔ. O kurula k'o jɔ i yɛrɛ ɲuman na. An y'o kuru k'o jɔ kɛrɛfɛ. An b'a tɔ deli masaba in fɛ. A k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala ko k'a k'ala yɛrɛ ye kosɛbɛ. Yarabi yarabi. Bɛɛ fo. Yarabi yarabi. An ti taa. Non y'a bɛ yan basi tɛ bi ko mɔni de bɛ yen. Mɔni. Ayi dɛ bi ye juma ye dɛ laada b'a cogo la dɛ. Mɔni kuruma i t'a dɔn ko bi ye juma ye ni basi dun k'i fa ka suguri dun. O ji min. Tile bɛ to ka minɛ ji min bɛ ko da i kan. Basi ye suntigɛ de ye sa e m'a faamu. An t'a kɛ mɔni ye ka fila fɛnɛ k'o la i ko min. A banna. Ko dɔ ka fisa ko dɔ ye. Fɛnɛ ye cɛ fila fɛnɛ. Hali ta bouche en train de couper l'herbe de. Mais il faut qu'on ait plata. Fala kono bi me fo coori jangne. Fala kono bi. Ko fo kañ mena. Ça vous en train de couper l'herbe du marigot. Du marigot. Ah ouais. OK. Angata nay. Yaay bu la boaka. Foli ni tamni an bɛ a di alu badara nana ka se an ka cɛkɔrɔba ɲuman CNT kɔnɔ k'a fɔ a ma ko ani sɔgɔma. Sɔgɔmada fɛ foli o b'a yɔrɔ. O tɛ. O don. Ba ɲumankɛ. Bayiba. Bayiba. Mairie district Bayi. Fulakɛ ani nafa caman. K'an b'a fo sɔgɔmada in na. Tan don. N'an y'ale fo. Bala tɛ bala janfa. Balde brek. Tandare Musa. Tandare Musa. Bala minɛ bala bala siri bala bala faga bala. An bɛ foli ni tamni ko o lase a ma. K'a sɔgɔmada fɛ foli bɛ Grand Direct kɔnɔ yan. K'a Kulubali. Kulubali Diko. Alhaji. Jamtene. Alfaruk distribution. Voilà. Kimi. Ka bɔ minɔgɔ kɔrɔ. K'a ka foli bɛ yan sɔgɔmada in na. Nka ni sun tigɛra don dɛ. Ni min sisan.
Mas, on se donne quoi? Ah, abana. Comme c'est pas tout le monde qui gêne. Ah, abana. Donc, lui, c'est qu'à tout mis. Abana. Kabomi no. Eh. Okay. Ambe fuli ni tani ambe olase amani watina. Au marché de Banangabougou, tes 4 bons amis. Mes 4 petits bons amis. Ambe fuli ni tani ka alasuma. Yagene fulamne Banangabougou do. Fulamne. Ambe fulase. Ambe fulila zuma. Zumana. Oh, tarif naga zumana talamne. Ah ouais, mais zumana fou. Voilà. Zumana, c'est pas mon ami, c'est notre ami. Zumana. Zumana, eh, aïe, tari, c'est notre ami, Zumana. Tu sais? Voilà. C'est notre ami. Voilà. Zumana, ambe fuli anita ninko olase amana Zoufo. Zoufo. Ambe Major. Lui, c'est mon ami. Lui, c'est ton ami. Major. C'est ton ami à toi. Voilà. Jagarda Konate, lui aussi, c'est mon ami. C'est ton ami. Ah, Ngabamouza, lui c'est notre ami. L'ami de Massé de Djagné. Djagné comment? Ah, ok. Bamouza, c'est notre ami. Notre ami. Bamouza. Bé. Hein? Bé. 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 Bédou, on a tout dit. Nene kuma do be ni afora ni masa afora wa ko ma ko be Djagné na ni yore nga ni magre nga jabili ke fulo bu ikana de ni kuma do fora tien rere na fora griga jabili ke ay bomza ka ne ma diligan chola gui merci ay ma diligan chola merci voilà ay c'est notre ami vrai ou vrai? Bonjour, aujourd'hui c'est journée porte ouverte pour tacler. Merci là-bas. One way. Voilà. C'est un piège de Akanake. Quel piège? Wallahi Akanake. Quel piège? Flagado de ma foi. Massi. Obana. Faire dira kabangui. Afo. Ça c'est en avant. Afo. Jagale flagado de kabadagite. A kon forne batagi on. Journée porte ouverte pour tacler. One way. Il a taclé tawdo de. Yaoude. Ambe fuli ambe adi sogomadaina lameba bela jilema masire magaji nanya lefu ana masire to ba fo etikma masire ka magaji non ya ide masire woni c'est l'ami de tout le monde. Masire fora kuma de ay me kuma o kleni me kuma elle me tanta tukudi ali folote jankana wala voilà elle de kuma juna masire magaji ka magaji voilà malembe babo kalama masire minga anniversaire la ka suguba ko mo befo voilà masire to la merci voilà masire foda ay me masire fo voilà kana suma na yere idati riane ni me est-ce que ko yere ay netiko mulay aman administration territoriale amé fuli dama kaka sokma na fe fuli bien Mohamed Draman Traoré amé fuli ni tabninka alase ama ko sauver ni wachina l'excellent ka imam fo là notre autorité morale oté amba fo l'éclairé le sage le guide le recours l'imperturbable bobula bon imperturbable ni to voilà voilà ok parce que moi même imperturbable il faut lui-même il est en train de fatiguer les gens voilà mais foli ni tanni ko lâcher ama kalame ba bela jelen fo be tanga ko bela jelen ga foli be grand direction kono ote odo ya ti bolo boaka jekulu do farla nyonka jekulu mi ni ogoko somin kelendo ka fo mamunu be ni oluye kafo jaso ningo oke ka dansiri lajiburama aga fangala na manya kafo dansiri fangala fangami ni jamana kono don jera ka asigi ni dansigi ala shara sumba obayira kafo ko ka dansigi fangala ko e fenye femi ni ahramu ya lendo demokrasi ni oye beya e okonola maoma kuni iyira ola ko yafa teke ima ibaye ka fo feminye oko obega sabati ambe domina iko bi ni oko sabatira bayira ka fo ko munumbe ni uye dansiri lajibura maga fangala collectif do sigira senga ka fo ko olu sominendo ula kube feka tani sebe nyi sente kono sebe mimbe ayira ka fo ko yafaga ke uluma
ɔ collectif in farala ɲɔgɔn kan joona joona ko olu bɛna plainte ko o don ɔ ko ni maa o maa da donna a ko la k'a fɔ ko yafa ka kɛ ɔ ko olu b'i wele bɔgɔ jeninen kan. Ça c'est le pouvoir et le contre-pouvoir. Le contre-pouvoir. Tari bɛ kuma. Masi. Hali n'a ma fɛn wɛrɛ fɔ. Sariya kɔni ye min fɔ. Ni Mali ye sariya jamana ye. A fɔra maa o maa. Ni dan siri ni fanga la yɛlɛma. Ka fanga dafiri. Burama ko yafa ti k'i ma. K'a ni haramu bɛɛ ka kan. Fɛn haramuyalen don. Fɛn haramuyalen don. Burama n'o kɔni taara taabolo wɛrɛ la. Kuma ka gɛlɛn dɔɔni. A kuma ka gɛlɛn dɔɔni. Cheikh Sidibe kuma tɛ nin ye. Fɛn bɛɛ fɔlen don déjà. Fɛn bɛɛ précisé don déjà constitution kɔnɔ. Donc nin kuma in na il suffit que i n'a fɔ sariya ka boli a boli cogo la dɔrɔn. Ne yɛrɛ kɔni hakili la sariya ka boli a boli cogo la. O kɛra o ma ɲi dɛ. Parce que ne ko bɛ sariya boli a boli cogo la. A ka boli a boli cogo la parce que a taara de o. Fɛn min haramuyalen don. Ɔ i y'o kɛ. Ɔ ko sariya ka boli. Awɔ. A kuma kɔni filɛ nin ye. Parce que i y'a dɔn ne k'a kɛ o nul n'est censé ignorer la loi. A bɛ fɔ ten. Voilà. Donc i y'a dɔn ne k'a kɛ olu yɛrɛ fana bɛ ka dɔw juger hali sɔgɔmada in na tribunal kɔnɔna la o bɛ ka kɛ ko parce que k'u ye fɛn dɔw dɔn k'u tugun k'a kɛ. Donc mɔgɔw bɛ ka condamner hali sini. N'a fɔra ko mɔgɔw bɛ ka condamner mɔgɔ si dun tɛ sariya sanfɛ n'a fana y'a kɛ aw bɛ condamner hali mun ka kan hali n'a ma condamner hali mun ka kan o bɛ k'aw la o de y'a cogoya ye. Tabarikala. Sariya ka boli dɔrɔn parce que ni sariya ma tile foyi ti ɲa. Janginɛ kɔrɔfɔw tɛ nin ye. Bon hakilina bɛɛ n'i ka faamu don. Komi a kɛra wagati mun na minnu yɛrɛ y'a kɛ o ma sɔn k'a fɔ ko coup d'état don. Mɔgɔw sɔrɔla ka far'o kan parce que a wagati tiɲɛ na tɔɔrɔ mun ni jangata mun bɛ malidenw kan maliden caman y'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ye bɔli mun kɛ ko bɔli de nana kuncɛ kɛwale in na. O y'a sɔrɔ a dilanni ko bɛ maaw kɔnɔ. O y'a sɔrɔ a dilanni ko bɛ maaw kɔnɔ mais bi bi in na a bɛ cogoya min na maa caman dabali bannen don sabula maaw bɔra mun kama ni maa dɔw bɔnna u ni na dɔw joginna dɔw ka nafolo tiɲɛna a kɛra fɛn caman yɛrɛ kɛra an da tɛna se olu bɛɛ ma mais n'i y'a bɔ o minɛn kɔnɔ ka na kɛ bi bi in na a bɛ minɛn mun kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a fɔ bi k'u bɛ taa sɛbɛnna don ninnu ko k'a fɔ ko ka ninnu kiiri ne tɛ u jalaki ne t'u jalaki dɛ u ka hakɛ don parce que maa n'i degunna i bolo ko mun ni wakɛ yɛrɛ ka kuma ko n'i nana k'i bɛna maaw lafiya donc ninnu y'a ye lafiya de tɛ yen donc ni maa mun b'i lafiya i fana bɛ se ka mun sara a tigi la tasira bɛ bɛn dɛ mais i b'i tasira ka dan hakɛ la donc n'a ma ye ko sariya bɛ yen k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ se ka ta ko ka ninnu ɲangi a ka ta. Janginɛ mun ye nin ko yɛlɛma un coup daminɛ la maa caman kɔni faral'u kan k'a fɔ ko coup d'état tɛ. des grands juristes. mais Suko Ndugusajɛ cɛ mun na mɔgɔw y'a kɛ coup d'état ye. avocat baw don jamana minnu kɛra i b'a dɔn mun na a ma kɛ jamana kɔnɔdenw sago de. A kɛra maa damadɔni groupe damadɔni dɔ de bɛ yen maa kuluni dɔ. O fana mɔgɔw dimi yan. mais o mɔgɔ dimi forobafɛn n'o bɛnna mɔgɔ damadama dabara ma a bɛ kɛ cogo di donc ne bolo o de don sinon n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a tun kɛra maliden bɛɛ lajɛlen hakilina ye k'a fɔ conférence min fɔra ko ka maliden bɛɛ lajɛlen k'i sigi ka kuma hali n'i y'a ye ko caman kɛra Mali la CEDEAO ni fɛnw fɛ ça veut dire que ni koko pɛrɛnna basa bɛ don a la n'a ma pɛrɛn basa don yɔrɔ tɛ yen mais a fara-farali minnu kɛra ne bolo nin ye nin ye sinon hali ni fanga dɔ sigira ko fanga ɲɛnama don dɛ ko malidenw y'u bolo jɔ fanga min na ka a sigi ninnu bɛ ko caman kɛ n'a fanga nana a b'a la wuguba ka a tigiw k'u jɔ kiiri ɲɛma k'u kiiri. U ka sabali sa Janginɛ k'u to yen sa. A bɛ kɛ dɛ. Ayi k'u to yen sa. Ayiwa a kɔni filɛ nin ye parce que jamana tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ kunun e ye kuma min fɔ yan nɔ cɛ a ka minisiri dɔ kaso la 80,000 ni 70,000 nɔfɛ. Sariya de bɛ yen o. Sariya de don. Ni sariya bato an bɛɛ bɛ lafiya fantan b'a ta sɔrɔ waritigi b'a ta sɔrɔ faama yɛrɛ fɛnɛ bi i bɛ tagama lafiya la mais n'i y'an ka faamaw ye bi u kɔngɔw falen don marifatigi dɔw kɛra tellement que danaya yɛrɛ tɛ yen. Danaya tɛ yen quoi. E bɛ sariya de tɛ yen. Depuis u na kuma n'a sɔrɔ u tun ye inclusivité kɛ. Voilà. Et que population bɛɛ k'i sen don ko in na.
mais aw bɛ se ka yafa tari aw bɛ se ka yafa aya ma cogo di ka tɛ yafa ninnu ma. est-ce que an y'a f'i ye k'an yafara. ayi aya an bɛ si votera aya ye o coup d'état aya ma juge coup d'état ko la o. Mas kana na ko ɲagami ko da ɲɔgɔn ma o bɛ na ni ko la nɔgɔ ye. ayi n ye ɲininkali de kɛ sinon aya kɔni kiiri la fɛn wɛrɛ la mais aya yɛrɛ ma kiiri o. ayi an bɛ si kɛra aya ye o assemblée y'o ta o sɔrɔ assemblée bɛ yen assemblée ko yafa kɛra aya n'a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen ma coup d'état ko la aya kiiri la fɛn min na walima kiiri tun b'a nɔfɛ min na o ye les 21 brèves rouges n'o tɛ coup d'état ko tun tɛ o banna o. bon n'a yafa bɛ kɛ aya ma yafa tɛ kɛ aya ta mas n'an tora nin yafa ko in na o n'o de don an ka sariya livre datugu an ka sariya sunba ta an k'o bila kɛrɛfɛ an b'a kɛ loi de la jungle le plus fort et le plus fort parce que finalement an bɛ o waleya de kɔnɔ an bɛ o waleya de kɔnɔ assemblée bɛ i yɛrɛ mana o bɛ taa sen kɔrɔta ka bolo kɔrɔta ka loi ta mais a bɛ ka taa mun de kama. Les lois ne sont pas prises pour ne pas être appliquées. La loi est prise pour être appliquée. À Franco, le Mali est un pays de droit. Mais il faut appliquer la loi. Est-ce qu'un clan n'a ni mina n'a sinon ni coup d'état ou n'allez ou la constitution suspendue. Ils n'ont pas suspendu la constitution. Constitution mais c'est non. Constitution mais c'est na charge de Sénat. Mohamed Dougoud mena. Bon aya koni tiens la nakmani. A ye constitution suspend ka article dɔw sɛbɛn kiiri dɔnbaga dɔw tun b'a kɛrɛfɛ olu ye fɛn dɔw sɛbɛn ko jamana bɛ mara n'o ye. awɔ jamana bɛ mara n'o ye sisan nɔ masi ninnu ye un seul lieu de départ mais deux routes. o ma ɲi dɛ sirafila tɔgɔmala bamanankan na fɛn dɔ bɛ fɔ o ma dɛ. Mais ni parce que et bɛ ka baara kɛ ni constitution quand ça t'arrange et tu travailles avec la charte quand ça t'arrange ni deni fana bɛ ta quand ça aussi ça t'arrange donc finalement mas wallahi an tɛ yafa ye kɛmɛ ye wallahi mas an tɛ kelen da o kan parce que fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'an y'a ta yɛrɛ k'a lajɛ maliyɛn idéologie la mas n'a hali a kɛra coup d'état ye o a ma kɛ coup d'état ye o mas ne ninnu kun nana. U ka wulikajɔ kun kɛra kun min kɔnɔ ni o labanna nin na ni fɛn dɔw kun ɲɛnabɔra o la masa an tɛ se nin ma coup d'état ko kuma kun tɛ fɔ bilen mais n'a kɛra oligarchie dɔ k'a bɛɛ i da ma anw dɔrɔn yafa bɛ kɛ maa dɔw ma hali ala yɛrɛ tɛ yafa hali ala yɛrɛ tɛ yafa wala o de Mali problème ye quoi Mali yɛrɛ bolo ko yafa ka d'ale ka bɛɛ kan o de Mali problème ye fɛn dɔw bɛ olu tɛ yafa ko dɛ hali ala yɛrɛ ko k'olu kɛ cogo min na i b'olu kɛ ten sinon mɔgɔ si tɛ ɲinɛ ka tɛmɛ ala yɛrɛ mais aya ta in masa aya ta in kɛra tɛrɛmɛli dɛ parce que aya kun tɛ fɛn ka fanga bila aya ye tɛrɛmɛli kɛ CEDEAO kɔrɔ donc yafa kɛra ale ma ale y'o sɔrɔ ten assemblée m'a voté n bɛnale et puis fɛnɛ fanga mun nana a waati maa caman y'a jigiya k'a fɔ aya de ye fanga in ta ka d'a tigilamɔgɔ ma donc o tɛ se k'o ko la munumunu k'o la na o sinon n'i y'a di ni a ma don kaso la a y'a don kaso la mais a y'a don kaso la cogo min na fo bi e yɛrɛ b'a kalama sa a ma bali k'a don kaso la dɛ hali n'a ye fanga di a ma bali k'a don kaso la dɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye a fɔra ko fɛn min ye fɛn haramuyalen ye n'i y'o kɛ mun kan ka k'i la i yɛrɛ b'o dɔn depuis yanni a ka fanga di depuis a ma fanga di a votera assemblée la mais jɔnkuna ka fɛn ala ka hinɛ tiɲɛna Yunis tɛ yan Yunis kun tɛ yen premier vice jɔnkuna ma kɛ président Yunis ma ta k'o kɛ assemblée président olu de ma c'est ça sur marifa bɛ a bolo kati awɔ n bɛ fɛn o de fɔ jago i b'a voté mais olu de y'a voté o n bɛ fɛ wajibi de o voilà mais ni fanga kun nana fanga mun dalen don a yɛrɛ la k'a sɔnnen don a yɛrɛ minnu ko k'olu ye républicain k'olu ye démocrate ye e tun bɛ fɛ k'an bɛ si in fara k'o fili yan i b'a fara k'a fili karisa i ye nin kɛ i y'a kɛ sariya de ko k'i ɲangi bon i bɛ ɲangi i bɛ kɛ misaliya tɔ ma bon hali ni président sigira président mun Mali kanu bɛ mun na Mohamed ka kuma Mali mun den mun bɛ yen k'a bɛ fɛ ka Mali jɔ hali n'u y'a di ninnu ma siɲɛ 100 i b'a bɛɛ fara k'a bɛɛ fili siɲɛ 100 k'u jɔ kiiri ɲɛma k'u kiiri u ni ɲangini ma k'o ɲangini k'u la a bɛ kɛ leçon ye sinon Mali bɛ cogo min na ni Mali taara tan joli de kɛra jumɛn joli jumɛn mun kɛra indépendance tali ni sisan cɛ yan naani de ma kɛ yan n'an taara tan ayi dɛ foyi yɔrɔ tɛ kɛ yan bilen foyi masi foyi tɛ kɛ bilen en tant que yafa n'o mana bɔ a sira fɛ an b'o fana dabiri n'o dabiri fana la n'o taara minnu fana bɛ na olu b'a fɔ a ye yafa ma bon y'an ka taa parce que n tɛ fɛ ka yafa politicien min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko lɛgɛsɛ a ko 2022 et si c'est Boubou et si c'est Boubou
ay ɲininkali tɔ min ka a gulonnen to bubu jumɛn bubu dɔgɔtɔrɔ bubu Sise premier ministre janginɛ sabali sa dɔgɔtɔrɔ bubu Sise premier ministre kɔrɔ voilà ko san 2022 ko esi sɛ bubu bubu reste bubu voilà ko n'o y'a sɔrɔ bubu dodun san 2022 mun bɛ jamana ɲɛmaa ko kalafili bɛ yen o kalafili ko ni 2022 ko n'o y'a sɔrɔ bubu de bɛna kɛ Mali jamana faama ye dun ɲininkali tɔ min a ye a gulonnen to a gulonnen tolen a y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ bubu Sise ko bi na ko senkan caman bɛ yen ko o bɛ a nɔfɛ juguya caman talen do bi ni ka a sɛgɛrɛ ko kuma wɛrɛ yɛrɛ tɛ gɛrɛw na ani dans les salons fêtrés de Bamako salon fêtré i t'o fɔ n ye salon fêtré an ka salon kɔnɔ salon baw faamaw bɛ sigi salon minnu kɔnɔ k'a daminɛ olu la ka taa bila salon denninw na ka taa bila gɛrɛw na yiribaw kɔrɔla la ka taa a bila sugu kɔnɔlaw la ko kuma wɛrɛ tɛ maaw da bi bubu ko kuma kɔ dɔgɔtɔrɔ bubu Sise bubu k'a ye mun de kɛ ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko kunnafonidila il est très fort. Il est fort kunnafonidi sɛbɛn tɔgɔ di Lɛgɛsɛ voilà. Pourquoi tant de bruit et de panique sur la candidature du favori confirmé de l'élection présidentielle de 2022? Pourquoi tant de bruit et de panique sur la candidature du favori confirmé entre guillemets de l'élection présidentielle de 2022? Confirmé par qui? Favori confirmé? Tari hali ni tɛ misiw mi yɔrɔ la kɔni i b'a dɔn ko bubu bɛ favoriw fɛ kalata natɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka boli k'i dogo mɔgɔ b'i ka jamana ta ka kalifa o la jɔnna dugu jangina a to ne ka tila n ka kuma la quoi a to ne ka tila n ka kuma la ne ma kuma di ma fɔlɔ a to ne ka tila n ka kuma la bubu Sise candidat kunnafonidi sɛbɛn à côté cette certitude dérange au plus haut niveau tant d'hommes politiques et anciens candidats malheureux. Voilà. Bubu Sise ni a kɛra cɛbɔ ye a ka cɛbɔya ko o tɛ bɛn dɔw ma a kɛn bɛ k'u degun a b'u tɔɔrɔ fo ka taa fɔ a to ten a bɛ maa jumɛn tɔɔrɔ politikimaa dɔw minnu bɛ ni u fana cɛbɔya ko b'u kɔnɔ ani politikimaa dɔw minnu delila ka kɛ cɛbɔ ye ka tɛmɛ nka n'u ma se ka san sɔrɔ ko ni bubu kɛra cɛbɔ ye ko a ka cɛbɔya k'a bɛ ninnu tɔɔrɔ fo ka taa fɔ a to ten kunnafonidi sɛbɛn a taara ɲɛfɛ a y'a yira k'a fɔ concentré sur ces plans et stratégies efficaces menant à une victoire certaine. Les docteurs et les soucis des politiciens à visage découvert ou déguisé, voir la cible à abattre dans les prochains échanges électoraux. Dɔgɔtɔrɔ bubu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye Mali candidat dɔw ye ko olu bɛ sogo a la u bɛ sogo a la ka taa juguman sira fɛ nin cɛ in a bɛ nin i sen don an ka ko la k'an ka ko bɛɛ tiɲɛ ko n'i ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ bubu ko maa don maa min ni siga kɔni t'a la maa minnu kan ka na ko a b'olu la dɛ a b'olu la minnu ka ni so bɛ boli sisan minnu ka so kan ka don bubu bɛ o la ko de kama sa ko politikimaa dɔw bɛ yen an bɛ don min na ko bi ko kuma o kuma ni wulikajɔ ni a bɛ kɛ wulikajɔ ni a bɛ kɛ ni bubu tɔgɔ kɔni fɔra dɔrɔn k'a dɔw bɛ se ka a ka kumakɔrɔ dɔw ta ten ni ka olu k'a la ko o kun tɛ foyi ye juguya ani bɛnsɛgɔniya ani kunnafonidi sɛbɛn yɛrɛ y'o sɛbɛn ko hasiriya ka ɲɛsin bubu ma ko a ye mun de kɛ munna u b'a kɔ nin cogo in na tan munna senkan caman o bɛ a nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔ tɛmɛnenw na wulikajɔ caman kun kɛra bubu ani maa damadɔ ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ bubu yɛrɛ ma sɔrɔ ni ka a datugu ko maa dɔw kɔni datugura a nɔfɛ a bolila dɛ Dagna i jɔ an ka kuma fɔ sa i jɔ an ka kuma fɔ ne ma kuma d'i ma i jɔ ne ka kuma fɔ voilà ka boli cogo di
Kidogo. Non. I jonga kuma fo. Munu sona olu ka minɛ. Olu minɛna. U fɛnɛ muso ka boli. Ayi, u bɛ se k'ale la. Jɛngɛ. A y'a fɔ k'a ma Idogo dɛ. Ko lui il est chez lui. I t'i jɔ ne ka n ka kuma fɔ. Mun kɛra? Mais taara a fɔra ko il est chez lui. Don min na a fɔra k'u taara ka so ni mɔgɔ a fɔra ko mɔgɔ dɔ banana ka so. I jɔ n ka tila n ka article la sa. Tɔ minɛna don min na a kun tɛ o. Awɔ. Attends. Ne ma kuma di ma fɔlɔ. An ka taa Burama. Dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise. I b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw kɔni minɛra. Awɔ. A fana tɔgɔ fɔra ko dɔw la k'a fɔ ko fanga min bɛ yen sisan n'o ye furancɛla fanga ye. Ko sɔmin kelen don a la k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka a dafiri. O kuma olu cayara fo ka taa fɔ a to ten. Ka maa dɔw minɛ ka t'u bila bɛrɛ la ka wuli ka jɔ kɛ kiiri yɛrɛ a bunakun kan cogoya min na Bubu ani a nɔfɛ jama u bɛ se ka lanɔgɔ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn a ka fɔ ye a yirala k'a fɔ ko kiiri kɔni ye o jaabi ni ka o di k'a fɔ ko Bubu Sise ani a nɔfɛ jama ko fɛn min bɛ a nɔfɛ ko kisɛ kelen a tɛ a jaba la k'u ka taa u mago la ko pɔnpɔn bogolo don ko kisɛ kelen k'a t'a jaba la ko fɛn min wuli ka jɔ min kɛra u nɔfɛ ko fu don ko labɛnnen don ten ko fu don jate yɛrɛ maa yɛrɛ tɛ kalatura kan ko Bubu ko u ka taa u mago la o fana kelen kɔ Bubu a fana ye communiqué kɛ communiqué kelen a ye a yira k'a fɔ ko an bɛ sunkalo a tile 7 na k'a bɛ Ala fo ni ka a barikada n'a ye Ala fo k'a barikada ka a bɛ jamana kiiri fo k'ale tile kelen a ma deli ka siga jamana kiiri la jamana kiiri la Jaginɛ sabali sa ayi non ayi i jɔ sa ayi mais n'a ma siga jamana kiiri la ale kuma k'i dogo nin tilala voilà président nun kunna di ayi ne président dɛ kɔrɔ ale yɛrɛ senkan tɛ Bubu ko ne bɛ mun fɔ Bubu ye mun k'i la ne taara ale y'i dogo kun min na jamana kiiri la senkan bɛ mun ɲini i bila kiiri ka bolo kan ne bɛ hasidiya i bila jamana kiiri ka bolo kan mais y'i dogo ka tila ka i dogoli kɔnɔna la non Daginɛ n yɛrɛ ka kuma sera Tari la Tari n'i ye ko ta k'a lajɛ a kɛra ni kunnafoni di sɛbɛn ka kuma ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a kumara a ka communiqué kɔnɔ a ko a bɛ foli ani tanu k'a di an ka kiiri tigilamaw ma kiiri tigilamaw bɛ fo ko sabula k'u kɛra sababu ye ka tiɲɛ ko o de bange Mohamed Yusuf Bacili Vital Robert Job Yusuf Kansaye Mamadu Kone ani Agibu Tal ko olu kun minɛlen don bin kelen kun don u kan ten k'a sɔrɔ kisɛ tɛ a ko la kalo 4 k'o kɛ u ka denbaya kɔ ko olu bilalen filɛ nin ye ale yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko fɛn tɛ a kunna bilen kiiri ta fanfɛla la ko o ye nisɔndiya ko ye ko Bubu ko a ye nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ kumaw ka ca nka nin kɛra mais a m'a fɔ ko ale ma minɛ dɛ ale ma minɛ ayi kiiri y'ale labila kiiri kun b'a nɔfɛ ayi ni ninnu bila la komi a bɛɛ dossier kelen o dossier o b'a yira k'a fɔ ko il a été blanchi ayi avant d'être blanchi minnu kun minɛna ka kalo 4 kɛ u ka denbaya kɔ ale kun t'o fɛ dɛ Bubu kun b'a fɛ nka Bubu ma minɛ Bubu ma minɛ o ayisa ale ta ma kɛ ale ma sɔmine bon a kɔni ma minɛ mun na kiiri y'a labila ka sɔrɔ a ma minɛ k'a ye sɔmine jaabi t'a kɔnɔ ayi komi c'est à dire dossier individuel tɛ quoi a bɛɛ de bɛ kiiri ɲɔgɔn fɛ nin kiiri u bɛɛ accuselen don fɛn pourquoi u ma mɔgɔ kelen minɛ ka tɔw to kɛnɛma ye ayi ayi mas communiqué min kɛra o a kiiri ka communiqué la a fɔra k'u bɛ ka Bubu ɲini o bɛ ka Bubu ɲini Bubu fana ye communiqué kɛ Bubu ka avocat fana communiqué ko Bubu ye chez lui n'i ko a bolila kɔni o ye kuma wɛrɛ dɛ n'o tɛ kumaw fɔra bɛɛ ye kumaw mɛn o kiiri ko k'u bɛ ka Bubu ɲini Bubu ka avocat fana ko Bubu k'a b'a ka so convocation ma d'a ma foyi donc n'i ko k'a bolila kɔni i binna kan dɛ convocation ma di tɔw si fana ma mais tɔw cɔmina de tɔw cɔmina de mas Cheikh Bubu ye mun k'i la ayi mais ba caman fana k'o yɔrɔnin fɔ dɛ k'a ye sɔmi yɛrɛ la minɛ tɔw ye kalo 4 ye e bɛ ka to an ka taa ça c'est grave ayi n'a ma minɛ a bɛ taa yɛrɛ di yan e ka nin kunnafoni tɔ di sinon kunnafoni di sɛbɛn dɔ y'a yira k'a fɔ n'a ma minɛ a bɛ taa yɛrɛ di yan Bubu taalen don i dogo Faransi ambassade la hali donc an y'a kalan kunnafoni di sɛbɛn dɔw fɔ donc an y'a kalan o y'o ka dalilu ye mais i ka dalilu tɛ yan dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise voilà
nanga kabo communiquer kono kana kuna foli di sebe akani yoroni na akani commentaire là ni yoroni akoko c'est vrai que la politique n'est pas faite pour les enfants de cœur, mais ce n'est pas en dénigrant ou faire ressortir des courriers périmés au dessin machiavélique d'effacer Boubou Chiché de la course qui fera de vous le président du Mali Croix en 2022. Kuka galonjugu ta o ka boni kuma khoro yo kuma mununu u perimelendo kuma mununu dati balendo ni ya vodu ha naso ya vodu kuma mununu u koroleno kuma mununu u dati baneno kuma mununu bugun dalendo la kuma mununu zon era dalendo la ko olu labo ka vokibe o taka dokotoro Boubou Chiché kibe amangoya noye ko odeti ko amangoya ko o de be ke sababu ye que eke anga en 2022 Malikura au président ko tekede atebe on a fallu dire atara nyefe car le dernier mot appartient au peuple et seule la vérité des urnes triomphera malaba ko ye faso jama de taye o wani jabi min bora guno soni kono vote do ko o jabi ko o de ye tiye o waka olu dambala ka vote dokotoro Boubou Chiché Ajoyoro abesonga boya foka tafo atoti. Selon ce célèbre adage, personne ne peut attraper le soleil par sa main. Et si c'est son destin est d'être élu président de la République, il le serait. Rien ne l'empêchera. Merci. À bon entendeur, salut. Salut. Ne bolo kuno funi na orom na kunga damne ni. Ko ma tese ka kile bole ko odone ko o mine walma ki ibolo ko ke ko odatu ko ni Boubou dakan ko abe jamana nyamaya la ko ma si denglente mi mese ka o bali kuna vole diseben côté mala somene ko e subai merci akunga kuno funi damne ni voilà dana kuma madima chek ma bi bolo Mas ya de vous me là c'est quoi ça Mas candidat confirmé favori confirmé. Merci. Qu'on a vendu 17 jours à bla entre guillemets parce que on est allé haklina. On était anto haklina. Parce que si c'est un favori confirmé, anto maye kene baugan, anto maye fana, il y a une conférence ni fond. Ay à madame ne follow. Voilà, à madame ne follow, mais anya to la. Madame ne nare. Anya to la, ceux qui sont confirmés. Moussa Maran ndobe. Campagne madame ne follow. Campagne madame ne. D'autres mobti ulta avorté. Tourner là. Non. Voilà, donc voilà, oui, ça c'est avec vous ma militaire cana revue des troupes. Au bout de la mer, qui voyage loin maintenant ça monte. Donc merci putain. Il a Boubou. Voilà, allez. Ni abe fegata, n'a fega fara favori quoi. Akuma rene re fega fo atemera re. Aïe, non, on est malade n'a be favori fega. Aïcha, parce que était gagné. Par exemple, un candidat invisible. Comment mon homme n'a pas voté? Kirik m'a non fait ça cher. Akunse ka bo wati. Mais dans le kiri la mlema ko ki bla kiri. Voilà, il bla kiri ga bolo. Na foro kiri bigi nyini, il fara wuli ga nyini. Dana ka vuka mfo, ebno ke galoya. Info. Eba dona ka vuka ya. Ko kike guwe ko convocation madama. Iba mure na convocation dilo luma. Iba mure no fait. Mais il bla là. Ni mine nari. Ah bon. Walma. Il ne l'a pas. Ah joflo, kuma be check bulu. Check kuma fo. Mas. Un candidat favori, il n'est même pas visible. Amna mon favori ko de fort. Et pourtant les autres candidats favoris, on les voit toujours sur le terrain. Ils vont voyager là-haut, ou dans la région là, ou me rencontrer, ou quand on fait que ou pas avec. Mais aller tourner, il y a 4 mois maintenant à Tegaye. À tout l'intérêt. Mais attends, ateka kibara meaka bon et puis il refana ka foko jekulube no ko abemuna c'est comme abna ke cheboy muna o shi doninde a refana ma fa officiellement ko il sera candidat ni jolo bana abemna do angona amba kono saw comme kuna vondi seben re a koto alama a kofe donc enfana ma bla o kofe Tarik mati ansite ka te mala ta kan Tarik ma vleni docteur Boubou. Boubou. Boubou de. Docteur Boubou. Boubou. Ma here de Boubou. Merci. Ni kon. Muna ni singa ba bebe cheko. Ni singa ba bebe cheko change maniga. Usra aman mange. Change man mange. Ne kon ba do anse on ta. Amati ngam mona de change mala kui. Ante ni no ko mas.
an kɛra maliden minnu ye bilen maliden minnu kun bɛ yen n'i tun b'u kun salo ka tɛmɛ o malidenw tɛ bilen koyi maliden minnu kun don n'i bɛ ko dabiri k'a d'u ma o malidenw tɛ bilen koyi n'i ye min kɛ Mali la kuma tɛ kɔrɔ dɛ k'a fɔ ko kumakɔrɔ périmé o t'a la dɛ kumakɔrɔ périmé tɛ yen n'i ye min fɔ o de bɛ tugu i kɔ politique don Mas si tu faisais confiance à la justice tu te mets dans les mains de la justice kiri banna sa tari sa an tɛ se ka sɔn o ma sa an bɛ se k'an ka jamana kalifa mɔgɔ la cogo min mɔgɔ min tɛ yen a tɛ cogo di e boli cogo di k'i ka jamana yɛrɛ ma da i ka e bɛna kɛ jamana min marabaga ye e ma da o kiri la a ma boli dɛ e y'o kiri mara cogo e b'o mara cogo di ka boli cogo di a bolila Mas a ka fɔ k'a fɔ ko il est chez lui Mas a bɛ boli cogo di affaire collective tɛ yan affaire collective tɛ yan mɔgɔ joli ma minɛ affaire collective la mɔgɔ joli ma minɛ bon mɔgɔ fila de fɔra ni olu ma minɛ mais kelen bɛ yen o ka rang tɛ se k'a to ni a ka minɛ voilà Mas minnu ye 4 mois kɛ o mais o kɔni yera minnu ye 4 mois kɛ o Mas ça fait olu ni Bubu bɛɛ tun tɛ ko kelen na de u bɛɛ tun tɛ a dugutaga kelen na de duguta ayi olu bon jalaki kun kelen don u bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ bon Bubu ka avocat ko Bubu est chez lui an tɛ se ka pan avocat ka kuma kunna koyi Mas Bubu est chez lui o pour que an ma Bubu ye wo la tɔw minɛna de o Bubu ma ye o n ka fɔra de ko Bubu ma ye an y'a fɔ grand directeur la ko Bubu tununa Bubu ma ye wa jama ka jɛ an ma ka Bubu ɲini an y'a fɔ yan Bubu ka avocat bɔra ka conférence kɛ o dugusɛjɛ k'a fɔ ko Bubu b'a ka so min taara faga teri min taara kɛ Bubu fɛ yen Bubu tun bɛ Mas an ka kuma de jagina Bubu yɛrɛ ye lajɛli dɔ fana kɛ Cheikh i ka kuma banna o jagina kuma b'i bolo Masi n'i ye blogu bara ye blogu ye mun ye blogu o ye mun ye ka kuma ni cɛnin ani tiɲɛ tɛ kelen ye tabazi kunnafonidila ye kuma ni cɛnin de fɔ an bɛɛ kunnafoni ye awɔ kunnafonidila ka kuma to yen sa i k'i ta fɔ kuma ni cɛnin ani tiɲɛ olu tɛ kelen ye n'i ye blogu bara ye k'a ma mun cogo cogo a kɔfɛla ye wo de ye Burama Bubu tɛ victime ye koyi même pas Bubu tɛ victime ye dɛ mɔgɔ dɔw bɛ fɛ ka Bubu kɛ victime de ye kunnafonidila ko sen mankan b'a kɔ jɔn sen mankan b'a kɔ ko hasiriya don ko hasiriya don jɔn a hasiriya bɛ jɔn na Bubu kɛwale de bɛ Bubu kɔ ko n'a ko k'a bɛ kɛ président ye a kɛwale b'a kɔ mun na i b'a dɔn coup d'état kɛra don min na Bubu minɛna min a ma minɛ IBK fɛ yan IBK ye san joli kɛ fanga la san 7 Bubu ministre des mines ministre de l'économie et des finances premier ministre Bubu filɛ nin il est le n t'a dɔn n b'a fɔ quoi ale de IBK ka bilan ye IBK yɛrɛ kɔfɛ c'est Bubu le premier adjoint de IBK président a ka san 7 kɔfɛ il est coupable de notre dingɛ i m'a faamuya n'i ye premier ministre ye i b'a kalama ministre des finances jamana nafolo ko i b'a bɛɛ kalama Mali coronnen don ka se a kan na yɔrɔ min na ka Mali tɔ y'a kunkolo baranin de ye a bɛ bɔgɔ nɔrɔ la a tɔ bɛ ka sama ka jigin de i m'a faamuya cɛ tɛ muso tɛ Bubu b'a kalama o tɛ tiɲɛ o ye kelen filanan Mali kalanko k'a don galama la Bubu don k'a don galama la Bubu don ka Mali karamɔgɔw ka gazi suru kan u ka hakɛ nɔfɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ de aw fɔ k'aw bɛ se di o tɛ wa Bubu tellement que Bubu bɛ se manipulation na mais Diagne a ye manipulation kɛ b'a f'i ye sisan sa i jɔ Bubu ye manipulation i ka o yɔrɔ kuma ni a n'an ka docteur dɔgɔya ayi Bubu ye manipulation kɛ n b'a f'i ye a ye manipulation min kɛ jumɛn IBK bɛ ka t'i sigi CCB la k'a fɔ ko ka maître ka article 39 ko k'a d'u ma en intégralité a jɔja n'a jɔ suru Bubu bɛ ka taa tɛrɛmɛ yen fɛ a bɛ ka maître wele syndicat sigilen bɛ u ni Bubu bɛ tɛrɛmɛ la u ka militants ni wele k'a fɔ ko ko président k'a fɔ télé la ko u ka sɔrɔ ka wuli ka bɔ o ye premier ministre sugu ye n y'a Bubu la y'a fɔ yan ko cheminot sara ko Bubu de ko wari tɛ mais n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn kuma kɔrɔ minnu bɛ ka fɔ Bubu de y'a fɔ kuma tɛ kɔrɔ Bubu de y'a fɔ kuma tɛ kɔrɔ Bubu la tɛ ka kuma dɔ fɔ yan ko ni bɛɛ ye mun fɔ ko ka bɛɛ ta sɛbɛn ko ni mun ye mun kɛ ko k'o sɛbɛn yan ko malidenw fu tɛ bilen koyi ɲininkali kelen Bubu tɛ mɔgɔ kura ye ɲininkali kelen n ye ciden ani ye citigi ye kelen don wa waribon tigi kun o ciden dɛ an ye dɔ fɛnɛ mun ale tun bɛ mun ka ci la o tun bɛ dɔ ka ci la o kɛra cogo min na an y'o ye san 7 in kɔnɔ Bubu fɛnɛ o tigi ka ciden nin qui c'est ça Morfeu c'est Moussouba Mas kuma in banna mun bɛ Bubu bali k'i présenter sisan mun de b'a bali ne y'o de fɔ sa kuma daminɛ kunnafonidi sɛgɛ kuma daminɛ yɔrɔ min na dɔrɔn
a ye délégation yɔrɔ min na ale y'a ka kuma daminɛ yɔrɔ min na ne y'a daminɛ yen nɔ ne ko n ko Ala bɛ fanga di maa min y'a diya mun b'a bali sa mais fo ni malidenw ɲɛ donna bɔgɔ verre kɔnɔ dɛ o ye bubu ye dɛ fo n'an tununa dɛ fo n'an tagamana n'a sɔrɔ an bɛna tagama an kunkolo kan ça c'est campagne an bɛ se ka bubu ta ça c'est campagne de dénigrement non dénigrement mais an ye bubu ye yan an ye bubu ye dans les affaires mun n'a fɔra ko ka bubu gɛn a fɔra Mali la yan nɔ ko wari nafolo kasabi sugu dɔ bɛ yen n'a bɛ bɔ ministre hali i ka ministre i ka département na i b'a signé fo premier ministre fana ka signature ka d'a kan mais bubu ni i bɛ ka tile la détournement min kɛra o ɲɔgɔnna de ma deli ka kɛ o ye kelen yan tɛ taa ya kana taa dɛ a mɛna sa mi deli minute kelen dɔrɔn m'o fara kan mɔgɔ minnu sara le 10 le 11 le 12 bubu était le premier ministre bubu ka wele ka bubu ɲininka a ko kɛra cogoya di n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a yɛrɛ tun ye sɛbɛn k'o ci ministre la mun ɲɛsinnen o lakana ministre ma hali ni mɔgɔ tun tɛ yen o wagati an taara a y'a ci mun a bɛ se ka a y'a ci secrétaire général de ma an b'a bila o minɛn kɔnɔ mais nin déstabilisation ko kuma in bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye mais ne bolo bi minnu bɛ yen k'u bɛ mɔgɔw ka sɛbɛn minɛ ko kalata k'i k'i kɛ cɛbɔ ye k'u sɔnna cour constitutionnelle tɛ yan u kana sɔn ka bubu ka nin sɛbɛn minɛ fɔlɔ fo bubu ka taa nin kuma in de jaabi nin ka kɛ Mali ayi a fɔra ko sɛbɛn donna k'a bɛ commune tora tribunal la bubu était le premier ministre a ko bɛɛ dɔnnen don ka ban ayi ne m'a fɔ n k'a nɔ don koyi mais ayi a ma mélanger dɛ a ma mélanger koyi ne m'a mélanger koyi a ɲininkara a ma ɲininka e t'o dɔn ayi ne m'o fɔ ne ma ko bubu ɲininka dɛ mais bubu ye kuma bubu kan ka ɲininka a kan ka ɲininka en raison a ɲininkara a ma ɲininka tu connais pas awɔ mais a kan ka ɲininka a kan ka ɲininka n'o de fɔ a kan ka ɲininka sira mun fɛ parce que ale kelen de tun bɛ yen ale de ye premier ministre wa ale ye lettre bɔ k'a ci ministre so dɔ la ko a fɔra ko nin force ye nin kɛ ko yala k'a kun ɲɛ bɛ cogo di e de tun ye premier ministre ye donc ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka jaabi di bubu de wele bubu bɛna le 10 le 11 le 12 bubu b'a jaabiw di ne bubu y'o jaabiw di wala salam lafiya mais bubu tɛ mɔgɔ kura ye kunnafoni disɛn ma mɔgɔ si sen mankan tɛ bubu kɔ bubu kɛwale de ye bubu kɔ o de b'a kɔ maninkaw ɲuman na mun kɛtɔ o de fɔtɔ Cafini n'an ye mun ye an b'o de fɔ bubu kelen tun tɛ yen Cafini ne tilala an ka taa yan kunnafoni disɛn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko nouvelle libération olu kumara fo ka taa se indépendant yɛrɛ ma an ka daminɛ ni indépendant ye fɔlɔ indépendant a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalata natɔ tari ko Kulubalilaka 4 olu de bɛna u kanbɔ fanga a nɔfɛ nin kuma in ka di ye dɛ i dun bɛ samala nin nɔfɛ i ma sama bubu ta nɔfɛ Kulubalilaka 4 hali kulu yɛrɛ tɛ bubu bolo yɛrɛ parti t'a bolo foyi t'a bolo ne y'o de fɛ yen n ko maliyɛnw ma changer koyi Aïssa on n'a pas fini maliyɛnw changera koyi ni dabali banna maliyɛnw changera dɛ Jɛginɛ an ma tɛmɛ o la tous les dingɛs dans lesquels on était là c'était bubu koyi ka bubu victimiser ka bubu kɛ victime ye diyagoya an sigilen ɲɛna kunnafoni sɛbɛn ye hakilina ala jamana dafurila bubu ɲɛna san 7 bubu bɛ IBK gouvernement il est le premier responsable IBK kɔfɛ le adjoint d'IBK c'est Bubu Sisi et les 4 dernières années c'était bubu premier ministre ya non n'aw tilala ne bɛ kuma non ni Kulubalilaka ninnu ma foyi de kɛ n'aw tilala ne bɛ kuma foyi mais an m'an sigi ala de bɛ fanga di Sɛki i ye mun fɔ quoi a b'a di maa min y'a ja mais ni bubu kɔni ala c'est bon i tilala non hɔrɔn y'i to k'i ka kuma bɛɛ fɔ bon kana nana jɔ bilen ne t'i lajɔ bilen voilà on y va Kulubalilaka 4 ko fɛn min ye fanga ye ko olu de bɛ sɔn ka kɛ a nɔfɛ san 2022 o natɔ i b'a ye k'a fɔ o Kulubalilaka 4 na maa 3 bɛ yen olu ye ministiriya ko o kɛ ka tɛmɛ wa o maa 3 olu dɔnna fɛn min ye san 2012 o waati la maliyɛn fanba fɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye cɛman Iber Kulibali ale ye Kulibali ye cɛman Iber n'i y'a ta k'a lajɛ san 2012 waatiw la fanga dafiri o kɛlen gouvernement min ni a sigira ni Baba Joguna ale tun ye jamana faama ye i b'a ye k'a fɔ o waati la maa caman ye cɛman Iber dɔn sabula minisiriso min bɛ yen ni o ka ca ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko affaire étrangère a ye o baaraw kɛ parti politique min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko UDD an bɛ don min na ko bi o ɲɛmaa don ni ale bɔra yen Mali Kulibali kiiri minisiri kɔrɔ don justice ale fana dɔnna san 2012 waati la maa caman fɛ sabula kiiri o bunakun o kalifara a la a ye wulikajɔ caman kɛ
ɲinan président sigi ko Maliki ko a fɛnɛ bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye a bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye ni Ala sɔnna a ma Musa Senko Kulibali général ni ye ale fɛnɛ ta k'a lajɛ ale fɛnɛ dɔnna maa caman fɛ san 2012 o waatiw la sabula a bilala ministre kunna a bɛ fɔ min ma administration territoriale ka taa ale de ye a labɛn maa wɛrɛ bɛ yen an bɛ don min na i ko bi n'ale fɛnɛ tɔgɔ bɛ maa caman da bi kunnafoni dɛsɛ ma nin sɛbɛn san nka ne fɛnɛ bɛ nin bila entre guillemets favori confirmé Seydou Mamadou Kulibali favori confirmé favori ma yɔrɔ sa ni so saba ou so naani bɛ don ayi ale bɛ Cherche ye saba yɛrɛ Korte o de ye naani bon n b'a bila Korte kɔnɔ 1 2 3 4 a bɛ sɔn ka ye o la Seydou Mamadou Kulibali ale fɛnɛ ye Kulubalilaka ye Sira o ɲɛmaa don bon est ce que Kulubalilaka président delila ka k'an ka jamana kɔnɔ Jalolaka delila ka kɛ président ayi n bɛ ka ɲininkali de kɛ est ce que Fila delila ka kɛ président ayi n bɛ ka ɲininkali de kɛ Seydou Kulibali Modibo Keyita ye a Bitɔn kɔfɛ jangɛnɛ ko président ya Bitɔn b'a damana président ye a bɛ ka kumaw ɲagami sa an tɛ k'a ɲagami Bitɔn Masi Ayisa awɔ Kulibali ma deli ka k'a ye n bɛ k'a lajɛ de awɔ n bɛ k'a lajɛ de a lajɛ e ka kunnafoni di yan Kulibali ma deli a tɔgɔ Modibo kun ye Keyita Baba Musa kun ye Traoré Alpha Konare Jɔnkuna Traoré ATT Touré Ba Keyita Ndaw e ɲinɛna Burama kɔ de Burama Keyita Ba o ye Dawo ye non Kulubalilaka ma deli ka k'a ye an ka taa sani Modibo ka na an kun bɛ yen an ka taa an natɔ de filɛ kura ye ATT kun ye Touré ye ni ko ko kun kɛra ATT kun b'a fɔ ko Kulubalilakaw ye nin kɛ i hakili b'a la ko kun mana kɛ a ye Mali bɛɛ ɲɛ a ka kɛ ten Kulubalilakaw ye nin kɛ bon ATT kɔni kun kɛlen don ka siga don aw ka ko caman na dɛ ATT kɔni bon komi Senko b'a la sa Senko c'est mon ami bon Malik c'est l'ami de mon ami l'ami de ton ami c'est ton ami ça c'est Malik bon Tchema ça c'est l'ami de mon ami l'ami de mon ami mais Seydou n tɛ Seydou dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ Seydou dɔn i tɛ Seydou dɔn dɛ Seydou n bɛ k'i kɔnɔ ye ayi Seydou n tɛ Seydou dɔn ne tun bɛ k'i kɔnɔ dɛ ayi ni saba n bɛ ni saba dɔn mais Seydou n tɛ Seydou dɔn Musa Senko ça c'est mon ami Malik ça c'est l'ami de mon ami Tchema Iber ça c'est l'ami de l'ami de mon ami mun ye Seydou kɛ favori mun ye Seydou kɛ favori ne m'a fɔ ko quartier la k'i b'a bila la bɛɛ tɛ i ka hakilina fɔ wa e bɛna ne bali n ka hakilina la a ye ne ɲininka de n k'a bɛ favoriw fɛ a mun y'a k'aw fɛ n ta bɛ n kɔnɔ o jɛli kuma tɛ nin Tari ayiwa bon est ce que kuma kan ka den man na yɛrɛ Kulibali don dɛ ayi mɔgɔ b'a dɔn ni e yɛrɛ ni ne yɛrɛ bɛna kɛ muso mɔgɔ b'a dɔn n'a kɔrɔkɛ dɔ b'a la ou bien a fantini dɔ wa a bɛ juguman f'o la ayi Masi ne tɛ juguman fɔ a la mais Masi an tɛ se ka nin si kɛ favori ye ayi dɛ favori bɛ yen dɛ ayi dɛ ni mɔgɔ naani ninnu na ne yɛrɛ bɛ se ka favori saba bɔ nin na favori saba Masi ne bolo Malik ne hakilina na Malik on son favori a ma tiɲɛ jamana in kɔnɔ Malik a ma tiɲɛ dɛ a ma ɲɛ fana ten koyi a y'a ɲɛ Malik laban Malik Kulibali général a ma tiɲɛ jamana in kɔnɔ général a ma tiɲɛ bon kuma b'i bolo sa a ka ɲi i m'a fɔ k'a tiɲɛ a ka ɲi nka i fana m'a kɛ k'a ɲɛ kɛ koyi kuma b'i bolo e ka favoriw don nka Masi ne ka favoriw tɛ ayi parce que fɛn dɔ bɛ yen voilà o ye ne hakilina ye fɛn dɔ bɛ yen ne miiri la an bɛ ka taga Mali kura min nɔfɛ Masi il va falloir que nous on change an malidenw ka changer wa an bɛ mɔgɔ minnu ta Masi an ka don tɛmɛ kɔnɔ lilɔn k'a tɛntɛn an bɛ ka taa don min na i ko bi il va falloir que a ka changer an k'an ka maa sugantitaw an k'a dɔn don min na an ye Cheikh Modibo gosi tabali in sanfɛ yan Burama on peut pas prendre des candidats qui n'ont rien fait pour le pays bamanan an y'o kuma fɔ yan i tɛ se ka to yen ko ni cɛ bɔ kuma sera i bɛ bɔ
ko o fɛn tɛ o fɔra yan ou bien voilà donc n'i bɛ fɛn kɛ n'a ma ɲɛ i bɛ kɛ cɛbɔ ye i ka kɛ cɛbɔ ye mɔgɔ min bɛ jamana dɔn i ka k'a ye mɔgɔ min bɛ jamana kanu dɔn i ka k'a ye wa surtout problème bɛ maliyɛnw da la a ka jugu ni Afrique élection problème bɛ yen i ka se k'olu dɔn Mas an tɛ taa sugu la yan minnu filɛ nin ou bien a ma se ok ayi i ka kuma tɛ ka bɛn a ma ɲininkali don ne ye ɲininkali de kɛ i tilala Mas ne tɛ ayi ni tilala i b'a fɔ k'i tilala de awɔ Mas a ka ɲi bon ni i tɛna kuma ni chaque kuma ta kana kuma dɛ bon i ka kuma bɛɛ fɔ a bɛɛ fɔ ayi y'a ka élan perdu kuma di chef ok Mas ni ye la communauté des Koulibaly donc non on a que la dynastie de Koulibaly la dynastie de Koulibaly bon olu y'u ka fanga kɛ famille i b'a dɔn ça c'est royaume Massassi de Karta la dynastie de Koulibaly i b'olu dɔn wa ayi a t'o dɔn est-ce que o ko kun ka nɔgɔ Cheikh ma histoire de l'arc yɛrɛ Cheikh an ka taa jalo kɔɲɔ dɔn o ye dɔn sudali kuma tun bɛ jɔn bolo Cheikh Mas la dynastie de Koulibaly comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ninnu ça c'est royaume Massassi de Karta u mɔgɔ 4 na ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka danaya da maa 2 dɔrɔn de kan u la o ka ɲi mais n tɛ fɛn fɔ o la donc komi ko yɛrɛ élection ko don donc cɛbɔw n'u kɛra cɛbɔ ye tuma min na ni mun kan ka fɔ o bɛ sɔrɔ ka fɔ u ma awɔ maliyɛnw mun kɛra bɛɛ y'olu ye mun ye mun kɛ o dɔnnen don awɔ mais an kana ɲɔgɔn ka candidat la gosi dɛ ayi o kɔni o kuma t'a la moi je n'ai pas de candidat tu n'as pas de candidat ayi candidat tɛ ne tu vas pas voter me voter o kɔni me voter parce que maa si ka programme mana da ɲɛkɔrɔ yan fɔlɔ on va voter à travers ça ni mɔgɔ min mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲɛfɔ kɛ an tɛ parti la ne kɔni b'a jigin an fɛn bɛ studio kɔnɔ an si tɛ parti la kuma tɛ nin ye kuma fili bolo voilà kuma ye min ye i ye Koulibaly minnu fɔ u ka ɲi jamana ko la mɔgɔ tɛ y'a fɔ ko mɔgɔ ma ko kana nin kɛ mais ne kɔni bɛ fɛn mun fɔ mɔgɔ min ma deli ka don so min kɔnɔ n'i ko ko ka don ko ka taa fɛn dɔ ta o so kɔnɔ o dayɛlɛ datugu ka dayɛlɛ bɛ caya i bɛ fɛ ka min fɔ o fɔ sa i m'a faamuya ni maa 4 na jɔn delila ka mara kɛ Kuluba i maa 4 na a dɔ delila ka mara kɛ yan dɔ ma mara kɛ Kuluba jaginɛ dɔ ma mara kɛ Kuluba mais maa dɔw b'u la olu ye minisiriya jɔyɔrɔ kɛ olu bɛ fɛn kalama jamana ko la maa mun bɛ yen i tɛ fɛn dɔn jamana ko la parce que kibaruya yɛrɛ dɔ bɛ dɔw kan yɛrɛ hali olu faduw yɛrɛ olu ma taa ye olu tɛ yen yɛrɛ dɔn u ma fɛn kɛ yen nɔ u ma surunya ka fɛn kɛ yen donc parce que a sera sa parce que mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na i b'a kalama ko ministre ye ministre ye ni mɔgɔ min jujɔn dɔn i laban ko b'i kamana gan n bɛna yɔrɔnin dɔ f'i ye i ka yɔrɔnin fɔ ministre ye ministre ye d'ailleurs ministre dɔw bɛ yen olu tali an ka jamana kɔnɔ maa dɔw bɛ yen u tɛ gouvernement na nka u bɛ ɲininka o kibaruya t'i bolo dɛ o kibaruya n bɛna ale o ayi bon o tɛ yan kuma tɛ koyi o tɛ yan k'a fɔ ko maa dɔ premier ministre tɛ nka ministre tɛ ta domaine dɔw la n'o olu ma ɲininka wala o mɔgɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ hali ka Kulubalaka in na o maa dɔw b'a la a bɛ se ka kɛ ka Koulibaly maa 4 na o maa dɔ b'a la donc kana na ko k'a sababu kɛ dɔ wɛrɛ tɛ koyi i ka bulon datugulen bulon dayɛlɛnnen o tɛ exemple ye dɛ a bɛ se ka kɛ i ka nafolo kama ye i ka nafolo kama i bɛ ɲininka n'i ka ɲininka i ka nafolo kama i fana b'i sagona mɔgɔw di i ka nafolo kama o fana bɛ kɛ mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ maa si tɛ yen na ne bɛ mun n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na u bɛɛ wa hakɛ de don mais mun tɛ mun don a kana o bila o la dɛ dɔw bɛ maa Koulibaly maa 4 na dɔ b'a la o t'a dɔn n'a y'a bila a la Mali bɛ kɛ fɛn mun ka jugu ni bɛ ka taa i b'a fɔ ko ne hakilina la o t'a dɔn ne ka faamu na voilà kuma ɲɛna o ne ka faamu na ale tɛ se dɛ n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais dɔ kɔni b'a la a saba la maa 1 b'a la o tɛ se n'i ko i ka faamu na a tɛ se o bɛ bɛn a tɛ se dɛ kunun fɛn min ye wulikajɔ a kɛra faso den dɔw fɛ ni ka taa u jɔ EDM a da la n'o ye cakɛda min bɛ yen ni a bɛ courant ni ka a di bandaw a kɔni a ka polisiw ye gazi ci maaw la gazi cira k'a sababu kɛ ko fɛn min ye gouverneur ye n'o ye Bamakɔ ɲɛmaa ye ko ale tun ma yamaruya di a baara ka kɛ
maaw ka wuli ka taa u ka hakɛ ko o ɲini k'a fɔ ko dibi o de bɛ ka feere an ma yele o place la ka wuli ka taa i jɔ da la k'i ka dusumankasa k'a fɔ k'i b'o o yira o yirali kɔnɔla la ka gazi ka a ci tigɛ ma don a na la a ma kofɔlenw u y'a yira k'a fɔ ko ni ala ye alamisa natɔ yira an na k'u bɛ bɔ ni ka taa u ka dusumankasa yira tuguni kuran ka gazi ci la a nɔfɛ sunkalo in na Cheikh Sidibe Mas an ka jamana in kɔnɔ ko dɔw bɛ kɛ i b'i yɛrɛ ɲininka ko min na o bɛ kɛ sinon ni mɔgɔw bɛ ka bɔ k'u ka dusumankasa yira surtout u bɛ k'a kɛ fɛn dɔ nɔfɛ u yɛrɛ bɛ fɛn mun san u tɛ ka lafiya sɔrɔ o fɛn in na ni u ko k'u bɛ bɔ hali ni ko dɔ bɛ yen n'o bɛ se k'a bali ni aw bɛ mesure mun ta k'u accompagner a b'o de kɛ yaasa u ka dusumankasa u bɛ se k'a yira cogo mun na donc a bɛ solution dɔ kɛ a la u ka dusumankasa solution a b'o ɲini mais ni y'aw ye ka gazi ci u la c'est que aw tɛ fɛ ka solution de ɲini u ka dusumankasa la a bɛ fɛ k'u to yen n'u ka dusumankasa to ɲɔgɔn na o tɛ jamana jɔkan ye o tɛ jamana jɔcogo ye fana. Sinon ni gouverneur ka sɛbɛn ye mun b'a yira k'a fɔ ko marche sitting k'a ka na kɛ ko parce que ko covid bɛ yen nɔ mɔgɔw ka na fara ɲɔgɔn kan c'est vrai covid bɛ yen nɔ covid bɛ yen mɔgɔw bɛ courant sara u tɛ ka courant sɔrɔ o lafiya bɛ min a ko filɛ nin ye hali ni covid bɛ yen nɔ e tɛ ka lafiya i tɛ ka se ka baara kɛ i ka baarayɔrɔ la e ye soudeur ye i tɛ ka se ka baara kɛ ala ni courant tigɛ y'a sababu ye n'i ma i ka dusumankasa yira i b'a yira i bɛ mun kɛ jagoya de ye bɔli ye jagoya de ye bɔli ye tari kuma filɛ nin ye Mas a bɛ kɛ tantɔ kuma bɛɛ ni mɔgɔ bilala bilayɔrɔ la i man ka bila yɔrɔ min na c'est pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ale tɛ Mas ni minisiri ale minisiri kelen de ma bɔ k'a fɔ ko ka dɔ fara ji ni courant kan mais ko faso tigi ɲɛ videlen don wa tari est-ce que ale minisiri de m'o fɔ wa mais tari a ma tiɲɛ fɔ wa tigi ɲɛ videlen a bɛna bɔ anw kunna tantɔ de wa ayi o yɔrɔ tɛ o Mas a ma tiɲɛ fɔ a ma fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko an tɛ se yan ko ni kurantigɛ mɔgɔw kana u sigi n'a ye fo sisan minisiri fana ka tiɲɛ fɔ an ye ale b'a la koyi mɔgɔw ka n'u sigi n'a ye ko sisan ale dun ko k'an ka 2300 milliards di pour que a ka ko ka nɔgɔya kɔnɔ ale ma fɔ ale ma fɔ ko ka dɔ fara ji ni courant kan an bɛ ka min sara fɔlɔ ale sera ko c'est à dire Mas i b'a dɔn contrat de bɛ an ni olu cɛ hɔn i fana k'a jan mais an bɛ ka hɔn k'ale ye ale bɛ ka mun de di o ye kelen filanan on a le droit ka bɔ k'an ka dusumankasa yira c'est un droit au cas où n'u t'a kalama au cas où n'u bɛ fɛ k'a fali le pouvoir appartient au peuple anw de ta don normalement n'u bɔra k'u b'u ka dusumankasa yira u ka hakɛ de don mais ni e ye gazi bɔ k'a ci u la donc c'est comme si e nana a y'a to n ka n sigi n sigiyɔrɔ la n ka n ka ci ɲɛnabɔ ni n ta kuma sera n bɛ taa c'est à dire au lieu k'i ka essayer k'u apaiser e bɛ dɔ de far'a kan c'est à dire e b'a fɔ dusumankasa min b'aw la a ye n kɔnɔ n bɛ dɔ far'a kan min ka jugu n'o ye parce que o de la i bɛ se ka bɔ ka gazi ci u la u ka hakɛ nɔfɛ u ka fanga nɔfɛ anw de y'a d'i ma ninnu yɛrɛ ma d'i ma parce que nin welela de ka nin bila nin na a t'a dɔn nin n'i y'a bɛ ka kɛ a t'a dɔn nin ale tun man ka bila yen u k'a to yen nɔ an bɛ ka courant san an sɛgɛnna aujourd'hui courant yɛrɛ tɛ ko parce que ko n bɛ clim k'a la o clim ko tɛ o mais mɔgɔw bɛ ka baara de kɛ n'a ye aujourd'hui mɔgɔw bɛ ka baara de kɛ n'a ye ça fait combien d'années combien été joli an bɛ k'an plier ni problème kelen problème kelen kuma kelen wagati joli c'est eux ils sont venus ko parce que ko ils vont régler le problème il n'a qu'à régler le problème ça n'a pas fɔ ko 2300 milliards groupe m'ale yɛrɛ ka da la a k'o feere fɔlɔ an b'o bɔ 2300 ayi dɛ non mais n'i y'a ta k'a lajɛ u tɛ courant tigɛ dɔn pour que olu k'anw mankan mɛn pour que u ka maliyɛnw ka dusumankasa mɛn n'i bɛ groupe faga i b'a mankan mɛn n'i ye groupe faga an bɛɛ ka kɛ niveau kelen na i b'a mankan mɛn mais ka groupe mankan to e tulo kɔrɔ fo diɲɛ ka wuli e t'anw ka dusumankasa mɛn Mas a y'a ka groupe san a tɛ courant tigɛ dɔn an ka wari min bɛ ka ta ka d'a de ma k'a kɛ prime ye o prime in dɛ ale b'o de essence k'a ka groupe la donc ala yɛrɛ ka na ale tɛ fɛ k'anw mankan yɛrɛ mɛn yɛrɛ mais ni courant tigɛra k'an bɛɛ bila dibi la sisan mɔgɔ si t'i sigi k'i kɔnɔbara cɛjugu mɔmɔ yan abada mɔgɔ si t'i sigi k'i sen na yɛlɛ i ka tabali sanfɛ k'i b'i kɔnɔbara mɔmɔ clim kɔrɔ o tɛ se ka kɛ o la an bɛɛ de bɛ kɛ funteni na on prie kuma banna o tari y'a bɛɛ fɔ cɛ prie i ka kuma fɔ jɛngɛ bon sisan minisiri a bɛ fo yɔrɔ mun na a ye jɔnkala fɔ a ye jɔnkala fɔ koyi a ye jɔnkala fɔ mais jɔnkala in fɔli
ne b'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ ni dɛsɛra komi a fɛɛrɛ t'ale bolo ne kɔni mun fɛ a fɛɛrɛ bɛ maa mun bolo ale k'a to Mukutari Wani k'o ɲini k'o bila ye kabini don k'an da sera ma. Fanga in tɔ ye kalo 9 dɔrɔn de ye koyi. Kalo 9. I bɛ mun ministre falen kɛ bilen. Mais n'i tɛ se i bɛ bɔ yen et puis nin fɛnɛ ministre an ka ministre t'a yɔrɔ bɛɛ to yen mais mun kɛra kunun ne bolo ko cɛ ɲuman tɛ. A man kan dɛ. Ko cɛ ɲuman tɛ ministre bɛ so ministre tɛ so an ka b'o bɛɛ kɔnɔ mais mɔgɔw de don mɔgɔw bololankolon k'a fɔ ko sitting. An nana an ka hakɛ ɲini. An nana an ka hakɛ ɲini. Hakɛ min bɛ ka ɲini hakɛ jɛlen don. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn tɛ k'a fɔ biri u ma taa ni muri u ma taa ni bese foyi an bɛ taa an sigi karisa k'an ka dusuma kasa yir'i la mais ne bolo o tɛ kojugu ye mais n'o fɔra bɔra jamana kɔnɔ an tɛ démocratie jamana kɔnɔ bilen dɛ mais olu b'a la ko coronavirus dawanani falen don dɛ. Dawanani falen don suguba bɛ tɛntɛn dibidani bɛ ten sugunikura bɛ ten fan bɛɛ falen don mais olu mɔgɔw ni kunu mɔgɔ minnu bɔra a t'o bɔ a tɛ sunɔgɔ a la mais n'i ko i ka fanga k'i b'a jira mɔgɔw la cɛ dan bɛ fanga la koyi dan b'a la yɔrɔ min na ni Ala ko dan bɛ sigi a la don min na dan bɛ sigi a la yen dɛ gouverneur k'a lajɛ a ka sabali a ka jisuma dɔɔni k'a koliji la a ka to ka mɔgɔw to yen ni mɔgɔw k'u ka dusuma kasa jira a ka mɔgɔw to yen mɔgɔw k'u ka dusuma kasa jira mɔgɔ si tɛ maliyɛn ka tɛmɛ mɔgɔ si kan mɔgɔ si tɛ maliyɛn sinon Tari ye kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ bi bi in na Mali ɲɛmɔgɔ ministre premier ministre vice président ko groupe tɛ ninnu si ka so ko courant n'a bɛ tigɛ ale kalo 12 mun fɔ ko fo kalo 12 ko sinon ko i mana fɔ k'i bɛ fɛn fɛn kɛ énergie kɔnɔ joona k'a tɛ se ka kɛ kalo 12 yɛrɛ ni kalo 12 tɛ mais kalo 2 u b'a kɛ kalo 2 u b'a kɛ mais problème ye courant bɛ kuluba a bɛ fan bɛɛ a bɛ primature la a b'u bɛɛ ka so groupe électrogène b'u bɛɛ bara mais n'a y'a sɔrɔ ko tun t'u si ka so ko jamana baara yɔrɔ de bɛ jɔ kuluba yɛrɛ bɛ jɔ Mali courant ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la mais ne bolo fɛn dɔ don c'est une question de bonne volonté Mali la ni volonté ɲɛnama nana don o don courant ko in a bɛ dilan dɛ sinon Macky Sall ye Jakarta dilan u ka terrain fɛn suguya in tɔgɔ ko tramway wa tramway o tɛ yan o tɛ marché ni courant de yan mais an fɛ yan nɔ bi an n'olu tun bɛ kulela courant ko la waati kelen mais a sera sa gouverneur k'a lajɛ a ka jisuma dɔɔni k'a koliji la a ka mɔgɔw to yen k'u ka hakɛ ɲini tɛ se ka foyi k'i ka fanga la n'a y'a sɔrɔ k'i ka fanga jɛlen don. Merci bon an ka nɛgɛjuru labila an ka kunnafoni tɔ ta mɔgɔw b'a nɔfɛ 20 allo waaleykum salam Ture Terkɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma ya rabi Terkɛ i hakili latigɛ ka hakili latigɛ i hakili latigɛ Terkɛ hɔrɔnya bɛ min i miiri dɔrɔn badaw sigi don a ye mun de fɔ maliyɛnw ɲɛna a ye caman fɔ dɛ a ye caman fɔ courant k'u hakili to maliyɛnw na u ka fanga kɔrɔ bin don lajɛ taa i bɛ ka so da la sisan i k'i miiri fanga a f'u ɲɛna k'u ka sabali u ka sabali dɛ ni Ala sɔnna a ma maliyɛnw de ta ye fanga ye tan don jamanadenw de ta ye fanga ye olu de b'i bila yen waati dɔ dɔrɔn de don quoi i jilaja i na don i ye kuma mun fɔ ani i ye hakilina mun fɔ i kana ɲinɛ o kɔ dɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ture merci Ala ka sunkalo diya ya rabbi merci allo salamaleykum waaleykum salam tɔgɔ ni jamu Samake Mamadu Jangila Samake ba mas mi fo a diyara n ye ka ibu bɛɛ fo ne tun taara kungo kɔnɔ ye quoi o de la min mankan mɛn kunun a ye n dunna de parce que a ye ɲama ka n ka cɛkɔrɔba sibala fɔ n na bugu la a bɛ yan basi foyi t'a la basi foyi t'a komi ale bɛ Badala bugu awɔ a tun fɔra ko san bɛrɛ bɛna jigin Badala bugu ayi o to yen sabali sabali n y'a mɛn n ye n pan o kunna mas i na se ka kuranko ye masi anw yɛrɛ nɔ don i y'a ye sa population don parce que ne y'a ye u bɛ groupe bila u ka da la an ka wari de bɛ groupe san ka bila u ka da la awɔ an ka wari de don an ka wari don masi janu kana musique kɛ groupe tun bɛ yan masi n ko ninnu an bɛɛ dɔw n'an ye denmisɛnninw kɛ n'a fɔra ko denmisɛnnin an bɛɛ kari kelen kɔnɔ denmisɛnninya k'u kɛrɛfɛ o n'an y'an fara ɲɔgɔn kan dɛ groupe bɛ ministre o ministre ka da la député o député ka da la an ka taa bɛɛ cɛ ka bɔ yen masi wala a bɛ dabila merci Samake 20 allo salamaleykum mas waaleykum salam tɔgɔ ni jamu o bɛɛ lajɛlen fɔlen don Usmane Diallo ka bɔ Para Jikɔrɔni
mas a kɛ ala kama I k'a to jangina ka sanpɛrɛn jigi fasoden juguw kan sa an b'i deli yɛrɛ de a to jangina ka sanpɛrɛn jigi fasoden juguw kan quoi élection an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka se an kɛnɛma n'an sima ɲɛna amina rabi an ɲɛ yɛlɛla koyi an ɲɛ yɛlɛla dɛ wa maa si tɛ jamana in sariya sanfɛ abada k'e ma sɔn k'i yɛrɛ di jamana sariya ma ko wayi ko élection bɛna surunya k'e bɛna essayer ka don cogo sugu o tuma o tuma an ye nun sɔgɔtɔw de hali bi yan non Mali n bɛ min fɔ énergie di Mali ka ministre ka ko in na a jɔ dɛ mas k'an bɛ quoi parce que I da tɛ se ka don a kuma la an fara dɔrɔnkaw an tɔɲɔlen don a ko la allo allo waaleykum salam tɔgɔ ni jamu Yusuf Konate I Konate nba balaye bɔra kuma wɛrɛ fɔ sisan I b'a dɔn ɲɛmɔgɔ ninnu u ka se ka ɲɛnabɔ groupe ye ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ka da la ni courant tigɛra dɔrɔn bɛɛ kan ka taa k'u fɛ yen ko f'u ka don fɛ ka ci e yɛrɛ fɛ solution t'a la ni o tɛ yan non solution t'a la n'o tɛ tabarikala an b'i fo Sidibe allo Sidibe salamu alaikum waaleykum salam I Sidibe baasi foyi t'an na yan I fo ka radio ɲɛmaa fo ka Jɛnɛkɛ fo ka Sɛki fo ka Kari fo ka Makura fo ka Bugula fo n tɛ ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ CNT kɔnɔ ale Badara Nana Kase ani docteur fo Moti ani Isɔli Samakɛ Mamadu Samakɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo denkɛ énergie ministre bɛ courant ko kunna dɛ n'an bɛ ka taa an bɛ se ale ye mɔgɔ min ye an t'a fɛ ka kuma an bɛ kuma nka ko don an bɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin I bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna mɔgɔ minnu t'i dɔn mɛ an bɛ k'an kuru fɛn dɔw kan parce que diɲɛlatigɛ bɛɛ fana ni kɛlɛ dɔ bɛɛ t'i ka armu labɔ tile kelen quoi an bɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin bɛɛ e ka jate minɛ mɛ Samakɛ ninnu ye fɛn dɔ fɔ sa o de don ninnu tɛ anw de don bɛnkɛ courant a juru t'an na k'an ka wari fara k'a ban ka ɲɛmɔgɔya ta k'o di mɔgɔ dɔw ma k'an ka impôt fara ɲɔgɔn kan k'o wari cɛ k'o di olu ma olu sara de bɛ bɔ o la olu ka denbaya sara de bɔ o la courant min fana bɛ n'an b'o san o juru t'an na ko wari bɛ ta k'o di aw ma an bɛ tɛmɛ an na an bɛ wuli k'an ka hakɛ ɲini aw bɛ gazi ci aw na o tɛ aw nɔ ye dɛ ko aw de nɔ ye ne ye gazi bɛ ci ka se yɔrɔ dɔ la kaba de b'a k'a kungo ye halisa mɛ komi a daminɛ ni gazi ci ye fanga bagabagali tɛ n'an bɛ ka taa min fɔ jamanadenw de t'a fanga ye mɔgɔ damadɔ de t'a fanga ye bɛnkɛ n'a fɔ kɛra mun ye an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ka ɲininkali kelen tɛ mun I yɛrɛ la I ye n delila k'a f'i ɲɛna an bɛ ka taa taabolo la Mali yafa ko n'a tora an bɛna lycée de jɔ ka yafa lycée jɔ kalan min bɛ kɛ n'o bɛ kɛ ni kiiritigɛ y'an ni ɲɔgɔn cɛ o kiiritigɛ ko o dɛ bɛnkɛ o kalan bɛ kɛ a bɛ kɛ yafa ye ne bɛ e ɲininka mun na bɛnkɛ o n'a ye bɛ kɛ yafa ye coup d'état o tuma kojugu de don wa a ko filɛ sa a ye coup d'état kojugu ye wa kojugu don dɛ ɔ ni kojugu don yafa bɛ kɛ to e bɔra sisan dɔw bɔra ka na kɔsan na ko sigagara la k'olu tun bɛna ɲagami don jamana de la ko tun b'a fɛ ka coup d'état de kɛ olu ma kaso kɛ wa olu ma coup d'état kɔni olu b'a pratiquer kɔni komi olu ye kaso kɛ minnu ye coup d'état pratiquer o la sisan n'olu bɛ fanga la bɛnkɛ e ma coup d'état kɛ sigagara la e nana ne min ye coup d'état kɛ ne de ye e minɛ ne min ye coup d'état ne ni mun de kan kan mun de kan ka kɛ ne la sisan parce que ne y'a kɛ a ko filɛ sa e ma si ma kɛ ne sigara la ne e minɛ ne min e minɛ ne de ye coup d'état kɛ fo ka yafa kɛ ne ma e min m'a kɛ e nana e ma jamanaden fila de ye a ko filɛ sa ne ye min fɔ o la an t'a yafa dɛ a bɛɛ laban min bɛ awɔ sɔrɔ ye min fɔ an bɛɛ de ma jɛ ka sariya bila maliyɛn bɛɛ de ma jɛ ka sariya bila wa awɔ bon sariya ye min fɔ dɛ bɛnkɛ an bɛ t'o sira de fɛ minɛ n bɛ sira de mɔgɔ wɛrɛ ma merci an b'i fo 20 20 18 65 20 20 18 65 allo
ante walaikum salam to di jamu ba an jaga barala ba afla ka mi fo kurangula ne I to di jamu Isa Traoré ka wata da kurne ke tana Mali Mali jamana Mali ala be yinga timi Mali yɛrɛ kɔrɔ Mali yɛrɛ kɔrɔ wallahi ala to di jamana dɔw la ni kuran yɛrɛ tigɛ o kelen kɛ san kɔnɔ ou kalo yɛrɛ kɔnɔ kalo 3 kɔnɔ i b'a ye a bɛ min da jamana ɲɛmɔgɔw kan ko dɔw bɛ démissionner o kama mais Mali kɔnɔ o ba anw man disi wagani o de est-ce que Mali jamana min bɛ taa ɲɛ wa an b'an yɛrɛ ɲini k'o la salamu alaikum allo mas ante Samake lo nyama na mena kuma bubu wa rondo kan walla mas ko bubu bena kan ka candidat jangina kuma bawo mas an san sabari an donti kala bubu ye semino fa bubu la nyama na o kɛra o bubu kile kala kana tuguni kale bina ne ma fina de bubu sigire ne de la kuma do fina me tigi kuma ngabi bubu ye objectif folo mi ga kele premier ministre bubu ye Mali journaliste kuma kala aga ka to de kuma kala bas kila be de sa ne de la kuma fina be kalu durubo bi na a ko da ka folo mi ga bubu ko na ka communication de mine folo donc a usa a journaliste ci be ba mulo mais amena bona be a journaliste ci be ba mulo amena bona be mais avec jamana wada président Mali konte ne ba fuka tege président re Mali ta koni no campagne madame ne flosa Samake na mabani bubu ta nga président comme bana ugara ko to furu la peut-être bon afo dans na coup d'état ta da ba de match tangi une institution forlente jamana wala coup d'état ta da ba de abo coup d'état ta mu ye président geo coup d'état ke président mais bana fuka ga gaci ta da kuno to coup d'état ya o to coup d'état ya ako flesa condition on a marché ya marché bi on est condition pour nous violer et coup d'état là de condition de violer mais on ma gaci be chiri ngam na ka on loi fene non o fene coup d'état ya ami fo Samake voilà ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen don an na k'Ala ka juma hɛrɛ k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi Tari mas ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen b'an na sɔgɔmada in na ko ni kunnafoni de tun b'an bolo ka da u tulo kan bi juma ye o tuma la sunkalo juma filanan don halisa an bɛ dugawu kɛ jamana in Ala ka basigi maliyɛnw Ala k'an bɛn kelen ma ami Joe Biden Burama ka bɛɛ fo Muhammadu kun sɔgɔlen b'an na Ala ka juma yɛrɛ yira an na ya rabbi ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ ya rabbi Marjara a b'a nɔfɛ an bɛ foli d'a ma yan fo Garantibugu ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Ala ka Mali kisi